sɔgɔmada in na kunnafoni kɛnɛ kɔnɔ aw bisimila. An balimaw, kunnafoni sɛbɛnw ye lakali caman kɛ. Jɛkuluba damananin bɛ yen bi, olu kɔni kɛn bɛ k'u ka damakasikan kɔni bɔ ka bin. Min ye marabolo ɲɛmaa a ye maa 50 ɲɔgɔn sugandi. O sugandili senfɛ o conseil islamique alisilamɛw ka jɛrɛtɔnba o min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔna na, olu ye kulekan bɔ fo ka taa se chambre de commerce. O fana tɔndenw fana ye kulekan bɔ ko olu m'u yɛrɛ y'a kɔnɔ. K'a sababuya kɛ mun ye? Kunnafoni sɛbɛnw ye lakali kɛ a la. An balimaw, min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye, vice président colonel Asimi Goïta a ye wulikajɔ kɛ ka bolifɛnw kɔni ɲini ka taa di an ka finitigilakaw ma. A bolifɛn bɛ t'i jɔ fo 222 bɔɲɔgɔn kɔ. Kunnafoni sɛbɛnw ye lakali kɛ a fana na. An balimaw, fo ka taa bila bɛrɛbɛrɛtɔn min bɛ yen n'u b'a wele ko URD, ala ka hinɛ honorable Soumaïla Cissé ale ka tɔn don. An bɛ waati min na i ko sisan, e ko a ko kelen tɛ titati ye u ni ɲɔgɔn cɛ wa? Kunnafoni sɛbɛnw ye lakali kɛ a fana na. An balimaw, ni ne ye bi sɔgɔmada in na kunnafoni fanbaw ye. O kɔfɛ seereyaw fana bɛ yen, olu bɛna da aw tulo kan. An bɛna maa 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ɲini nɛgɛjuru sira fɛ, min ye CNDH o ɲɛmaa ye Buware, fo ka taa bila URD ale yɛrɛ fana tɔnden honorable Bakari Woyɔ. An n'a fana ɲini nɛgɛjuru sira fɛ, n'an sera k'u sɔrɔ gɛlɛya min b'u ka kulu kɔnɔna na bi, a bɛ mun don a la, ka pereperelatigɛ dɔ di radio Rampar lamɛnbaa cɛman a n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma. Aw bisimila. An balimaw, aw bisimila. Kunnafoni sɛbɛn min b'an bolo bi sɔgɔmada in na, kunnafoni sɛbɛn l'indépendant y'a jira k'a fɔ min ye jɛkuluba 2 ye, olu kɔni kɛn bɛ bi ka damakasikanw kɔni bɔ k'a jira diɲɛma la. U bɛ fɛn min wele ko le secteur privé, n'o ye an ka diɲɛ mɔgɔbatigiw minnu bɛ yen, jagokɛlaw, olu ka kuluba min bɛ yen n'o ye chambre de commerce ye, olu kɔni kɛn bɛ bi ka kulekan bɔ ka fara alisilamɛw ka jɛrɛtɔnba min bɛ an fɛ yan nɔ, n'o ye au conseil islamique ye. Ka sababuya kɛ mun ye? A yirala k'a fɔ min ye marabolo ɲɛmaa ye Muktar Wan, e ko a ma ɲina belebeleba de kɛ ninnu kɔ wa? Ka sababuya kɛ mun ye? Bolonɔbila min kɛra sɛbɛn na ni a bɛ pereperelatigɛ di sugandi la, sugandi min maa 50 bɔɲɔgɔn kɔ, olu kan ka sugandi marabolo yɛrɛ ɲɛmaa fɛ, n'o ye Muktar Wan ye. Ka sababuya kɛ yɛlɛmaba minnu n'olu kan ka don jamana kɔni kɔnɔna na, olu baaraw olu nun kan ka don o maa 50 ninnu kɔni fɛ, min ye politiki sira ye ani jamana sariya yɛrɛ o fana na siraw fɛ. Ni maa 50 olu ka baaraw kan ka kɛɲɛ ka bɛn o de ma. Ka kɛɲɛ kunun ko avril kalo tile 27 san 2021, nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni bɔra ka bin. Alisilamɛw olu ka jɛrɛtɔnba, u ka ɲɛmaa o foto bɛ nin gafe in kɔnɔna na, fo ka taa bila chambre de commerce o fana ɲɛmaa fana foto bɛ nin gafe in kɔnɔna na ka fara Muktar Wan kan. A yirala k'a fɔ min ye hakililajigɛla CNT o sigili min kɛra jamana faamaw fɛ, a yirala k'a fɔ o kɛra fɛn ye fɛn min ni a yɛrɛsagokɛw kɔni barika bonyana kosɛbɛ. N balima surun, n terimusow, n jɛɲɔgɔnw ani ni minnu ka surun gɛrɛnw na, sugandili kɔni kɛra ka bɛn olu de ma. Hali n'a sɔrɔla k'a fɔ a kun yɛrɛla k'a fɔ ko maaw kɔni kan ka sugandi ka kɛɲɛ u yɛrɛ ka baaraw yɛrɛ tagacogo kɔni ma an'u bɛ kulu minnu kɔni kɔnɔna na. Nka nin bɛɛ la kunnafoni a y'a jira k'a fɔ nin si ma bato, kow kɔni kɛra cogoya la cogoya min ni a ma se ka kɛ i n'a fɔ a fɔra cogoya min na. O bɛɛ kɔfɛ min ye k'a fɔ jɛkulu min sugandira ka jira k'a fɔ maa 50 bɔɲɔgɔn kɔ, olu bɛna baaraw kɔni kɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛnɛmayaba minnu bɛ yen politiki siraw fɛ,
ani sariya na siraw fɛ ka se ka o baaraw kɔni kɛ hakili jagabɔ kɔnɔna na. Kunnafoni sɛbɛn ale ka lakalila ni décret min bɛ ta ni baara in yɛrɛ a sugandili kɔnɔna na. A yira k'a fɔ n'i ye a article 3 jateminɛ, a yirala k'a fɔ maa minnu bɛna sugandi ni maa 50 ninnu kɔni kɔnɔna na, o ye maaw ye maa minnu ye jamana ye a maabaw ye, politiki siraw olu bɛna sugandi u senfɛ, ani an ka maa hakili juru caninenw olu fana ka siraw fɛ, ani jamana kɔnɔden gansanw n'o ye société civile olu fana ka siraw fɛ, ani baarakɛ bɔdaso minnu bɛ yen n'u b'a wele ko secteur privé olu ka cakɛ bɔda siraw fo ka taa bila syndicat kuluw fɛ, ani an ka diinɛ ɲɛmaw, an ka diinɛ a maaw fo ka taa bila an ka laadamaw la. Nin bɛɛ lajɛlen olu kɔfɔra ni décret in yɛrɛ a article 3 in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Nka barinako kɔni kɛra mun ye nin bɛɛ kɔfɛ min ye marabolo ɲɛmaa ye a ye ko in kɔni kɛ cogoya min ka di ale yɛrɛ kɔni ye. O de hukumu kɔnɔna na min ye Haut Conseil islamique ka fara chambre de commerce olu y'u ka dusumakasa kɔni yira. N'a ma ɲa k'a fɔ ni kuma in a bɔra ka bin jamana marabaw yɛrɛ de fɛ, ni olu banna u ma k'a ye k'a fɔ ko min ka d'u ye u b'a kɛ ten o cogoya la, o ye fɛn ye fɛn min ni o man ka kɛ jamana kɔnɔna na. Ka sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ ni jɛkuluba min filɛ nin ye n'o ye Haut Conseil islamique ye, ani an ka jagokɛlaw olu ka tɔnba min bɛ yen, ninnu ye jamana kɔnɔdenw olu ka kunkilenna yɔrɔ fanbaw ye, wa jamana kɔnɔdenw olu b'u yɛrɛ ye nin tɔnkulu fila in kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Nka n'a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲinɛ kɛra olu kɔ, o ye fɛn ye fɛn min ni a ma faamuya cogoya si la. Kunnafoni sɛbɛn ale ka lakalila a y'a yira k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko collectif des associations musulmanes du Mali, o ɲɛmaaba wala an k'a fɔ u ka kumalasela n'o ye Mohamed Kimiri ye, ale yɛrɛ fana ye a ka kibaruyaw forobaya k'a yira k'a fɔ bi ta kɔ bi ta ɲɛ min ye ni jɛkuluba in ye ni marabolo ɲɛmaa a y'u sugandi, ale kɔni bɛ laɲini kɛ ka a ci ka bɔ sen na, sabu a taara ta cogo min na maa bɛ se k'a fɔ ko wolomaliw kɔni yera a la, wa maa bɛ se k'a fɔ Haut Conseil islamique ale ma bonya cogoya si la ni tali in kɔni cogoya la. Nka olu kɔni bɛ min fɔ jamana marabolo u kan ka Haut Conseil islamique n'o ye alisilamɛw ka jɛɛrɛtɔnba ye, u kan ka bonya kɔni ta ka da u kan. Maa tɛ se k'a faamu cogoya si la ko jamana yɛrɛ ka ɲɛnamaya ko kuma min ye jamana yɛrɛ ka sariya a yɛlɛmali ko kumaw ye, ko alisilamɛw ka jɛɛrɛtɔnba ko olu t'u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na. O ye fɛn ye fɛn min ni o ye lagosiliba ye jamana yɛrɛ alisilamɛw ma. Kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. An balimaw, kunnafoni sɛbɛn le soir de Bamako ale ka bi sɔgɔmada in na bɔli la a y'a yira k'a fɔ min ye parti politique min bɛ n'u b'a wele ko URD, an bɛ waati min na i ko sisan a bɛ komi daga bɛ fɛ ka wuli nka sunkala ko kuma ma y'a la fɔlɔ. U yɛrɛ ka funankɛninw ka ɲɛmaa min bɛ yen olu kɛn bɛ bi ka ɲɔgɔn lagɛ ɲɛngɔn URD ko kuma a cayalen bɛ, mɛ siga kɔni tɛ min na. A yirala k'a fɔ min ye u ka funankɛninw ye u ye weleweleladan kɛ ka ɲɛsin mɛ kalo nata tile gale ko u bɛna kunnafoniw kɔni k'a jɛya pasi URD a ka kunkanko kuma minnu bɛ yen a perepelatigiw bɛɛ bɛna di ka da waati yɛrɛ n'a cogoya kama. Min ye Bakari Woyɔ ye ale ye URD a wasaden kɔrɔ ye. An b'a lajɛ n'an sera ka Bakari Woyɔ sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ a ka don ka ɲɛfɔli k'an ye. Honorable Bakari Woyɔ, i ni sɔgɔma. E ye URD tɔnden ye. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ URD bilama a bɛ komi ɲɔgɔnfaamubaliya dɔɔni bɛ yen mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ la. Kuma in bɛ a bɛ cogo di, e b'a bila minɛn jumɛn de kɔnɔna na? I ni ce i ka ɲininkali la, i ye ɲininkali sɛbɛnna a diyara n ye, b'aw ka lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Ala k'a ɲuman bɔ sunkalo la. Amin arabi. Ala ka jamana kulo suma. Amin. Ayiwa, i ye kuma min fɔ nin ye. Ayiwa, ne b'a fɔ kuma dɔw la duba.
akumati bande o tiɲɛ onte so deni mo kele ana musoni na deni fly ba o ma o mancha ko so be nga ka da du kɔnɔ dɛ nga yerde du ba de do bo du ba min do komi ya soro akara benyana fene kosɛbɛ ala ka hinala anga president ala ya tanya kosɛbɛ ka soro fɛn dɔ bolo dalen kun tɛ ye bon yɔrɔ n'o kɛra jagoya yo ɲɔgɔn sama-samali no ɲɔgɔn faamuya k'a ɲini k'o ɲɔgɔn faamuya kɛ o ye wajibi ye o kosɛbɛ o y'a kɛcogo de ye o kɛcogo wɛrɛ foyi t'a la o kɔ ni a kɛra cogoya wɛrɛ la dɔrɔn o kɔrɔ ko IRD fanga min b'a la tiɲɛ tɛ kuma min bɛ fɔ o ti tiɲɛ an ka fɔ ɲɔgɔn ko la président kɔfɛ a nɔnabila bɛ kɛ cogo di baaraw bɛ taa cogo di président sigi a bɛnna n'olu fɛnɛ ye n'o y'a sɔrɔ a bɛnna ni wagati dɔw ye i bɛ taa sɔrɔ o kuma ninnu bɛ kɛ ka bɛn n'a ye mɔgɔw bɛ kuma ka ɲɔgɔn faamuya ka boliboliw kɛ mais a bɛnna a koronna wagati koronna fo k'a dɔn k'a koronna mais ala mana min kɛ jɔnni tɛ se ka foyi tiɲɛ tɛ se ka foyi balo la maintenant fure ɲɔgɔn fɔ kuma ɲɔgɔn ko kuma ɲɔgɔn fɛngɛ kuma ne ɲɛna minnu y'an kanu an kanubaga minnu bɛ yen o ko hakili sigi basi foyi tɛ IRD sɔrɔ nka dɔw pɛrɛnnen don fɛnɛ i n'a fɔ a ka kɛ diɲɛ wuli ye sini o fɛnɛ bɛɛ bɛ politiki in na o kanubagaw bɛ yen mɔgɔw bɛ yen minnu fɛnɛ olu kɔrɔtɔlen don daga ka wuli buga fo k'a bɔn dogo don ko an ka tasuma ye a bɛ sisi k'a tɛmɛ ne dɛ nka a yirala k'a fɔ ko aw ka denmisɛnninw ka ɲɛmaa minnu bɛ yen wala k'a fɔ aw ka parti denmisɛnninw ka tɔn y'a yira k'a fɔ k'u bɛna perepelatigɛw di ka jɛyali kɛ kɔrɔfɔw kan mais kalo nata gale tiɲɛ don wa tiɲɛ denmisɛnninw yɔrɔ ni nin wulili kɛra ta yɔrɔ denmisɛnnin ninnu cɛsirilen don tɔnko in na kosɛbɛ an bɛɛ y'u ye boliboli la u bɛ taa région na u bɛ na an ka foli b'u ye i ka micro in na kosɛbɛ bon a ɲa kulukɔnɔmɔgɔ bɛɛ hakilina ye kelen de ye koyi denmisɛnninw bɛ perepelelatigɛ di nka parti yɛrɛ ye commission sigi commission minnu baara kɛ ka hakilina dɔw fɔ hakilina ninnu pour que k'a don ba la fo an ka se ka réunion k'u kan nka déjà an ka ɲɛmaaw ye hakilina sɔrɔ ka an bila an ka kuma parce que fɛn min ka gɛlɛn ye bɛɛ ta ka tu kɔnɔ in de man ɲi hakili la kɛrɛsi la an y'o kuma kɛ kuma wolola fɛn minnu na don nataw la o ma ɲi ne da tɔn b'o o da jama tulo kan bɛnkan minnu kɛra o bɛ da jama tulo kan ne hakili la parti baara y'o de ye an bɛɛ tɛ se ka jɛ ka hakilina kelen ta mɔrɔ dɛ komi hali kira Mamadu ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam bɛɛ ma jɛ ka tugu a kɔ koyi nka an bɛ min ɲini jama fanba bɛ hakilina jumɛn nɔfɛ n'an ko k'an bɛ démocratie la fo an ka sɔn o ma dɛ o tiɲɛ ni jama fanba hakilina ye min ye ni ne ta t'o ye fo ne ka tugu jama kɔ démocratie o de fɔ an na o de y'a règle ye principal ye nka honorable a ka kɛnɛ ta ye jagoya jagoya ni fin a ka kɛnɛ ta ye o i bɛ bɔ ɲali kɔnɔ ka don tiɲɛli kɔnɔ honorable Bakari Woyo an ye kunnafoni sɔrɔ ka a fɔ min ye aw ka sugandili ye aw ka candidat sugandili ye an y'a mɛn k'a fɔ maa caman kɔni bɛ a nɔfɛ bi min ye Igor ye ale tɔgɔw fɔra min ye k'a fɔ Mamadu Seydou Mamadu Kulibali ale fana tɔgɔ fɔra wa fo ka taa bila min ye Bubu Sise fana ye nin bɛɛ ye maaw ye bi siga kelen b'a la k'a fɔ ko olu kɔni bɛ fɛ ka na URD kandidaya kɔni ta yala contact tɛmɛna aw ni ninnu dɔ la kelen cɛ wa kuma ɲɔgɔnyaw na bon n bɛ min kalama contact to ye dɛ Igor ye tɔnden ale kɔni donna tɔn yɛrɛ la ale donna ka ban ale donna a ka parti a y'a fara tɔn yɛrɛ kan bubu fɔ wagati jan awɔ an b'a ye an t'a fɔ ko tɔnden don mais an ka tɔn jugu tɛ tɛ tɔn juguya la an ka tɔn jugu tɛ a mɛnna n b'a fɔ mɔgɔw tulo bɛ na fɛn bɛɛ tɛ micro la kuma ye o tiɲɛ a ka gɛlɛn an ka se ka premier ministre kɔrɔ kɛ i n'a fɔ tɔn jugu tɛ
bon sidu ntale ni anga ko kalama kosobe ite fen kalama mina ibida dola o tien e kana do galongono na doni be se foni niveau la na ego be ka nyini ka ke tonku ka ujugoro madondo aywa yoro akwani o dambe kene kan ka foko ni femi ka bu muso nmandu ko no bebe fa ka ki muso de we ni URD pied parti sugu do e o kun man no de mo tin no fe boy o tien o kuma ni mo na na kube ke nyemai aun de bala je hakila sa anta ni URD dro amba ni mali be lanchu ka mena ngom no be mali kono anga ka hakili chari kala ke eska tiki se ka ngom no ba ni eska se ko dla parce que do be ni fembe ko lu kon ba ke green se san ka candidata candidat tate ka tate parce que on te fait anta de pour mo de plasra ante tonye mi meta ministry do ma doni kadama o me o joro doli no ga kro vote ya o be joro mi so doni tewa anto fede jawara ni ango kanga president aka segen ka do da bala ale de toin ge fembe mekla ka kala seme tonde bela u befena sona parce que ni ya be ye mo ye kisra ka tonga chod la ko ko tonde u soni ko sebe ni ye ma fo be kom ko fena fo bo o para sera romina nan ta kara bulula mine bulula sonyola ay ministry so flam na ay sabab no mainde o ma ambition ka yana chogo mina ambe jamana ere populu bade duro anga dem sanu ere kuma kando madele ko dabla de amma mais est-ce que o matien au bulwa amatie de sabu ni ya jati mine ni ere be ka fo ko duba minu na fura ka fo au ka president yani au masika masisro au ka tongo no fo ma do ka bolidoro ka sika na kamena tonya ma yanyini tonyo fie anwa munu fo ni ambe tale lantara mbise konte amate sede ye fo iko mgo ba nyem go anyini na awu yere fene haki na ubana me foi masigi folo ni mgo be kala twaka aywa yoro ni kuma no la jona ibe so nga kuma ko flake o tien malen do mba fie ye bali fo ka dani kuma do la bote min che kai no kunyo dusumanyo ema yerde te mali parti ale kelempete parti o ni mo yo ko interesana ni kadanye ko sobere ye yerde nani akadanye ya tatu akadanye parce que ni fendo ibe mo ko munu nyefe olubi mende o tien munu ko na file no akola ko ni be che o nye ibusim ngame minu bi fefene akadolu e tellement ga kanya nu ya me ko tukuma mba ko bandro tesnoko donc ne fait nantara doni yerde chebao na do na taula chebao na muso na demsenu bimu blakande est-ce que anya amadam ne bide na obe kele na mena doni bo kele ye ton talayo ale association ganza ni do na la ibaye kele ko na obe kala o be kele tise ka jire ka nyawo de ka no la gestion de conflit ame ala tini kote kele we akidmaji ko we atalayo ewa komi wati bana ika kuma laban jime amena sigi kene nyini ki bismillah radio sanfe na la sona manga kuma laban ni be malion hakin latike mugo kana koroto yerde baga sokono barala ambe baramena ode ambe bse ka antiye di ngomma wala sa Sumaila Desaramina ala ka hinala anga se koke no e president ali aywa wala odi akila foi tango no note o ya ko binya ambulo chuamina obe koko obe bako ala ko hakinga nyimandi di bela jele mane sabali amin ya rabbi wala sa ambise koke jamana yi anta ka nyere de jamana be chuamina akangele ne akuma kacha suku beta ka bla nyefe amainde akuma kacha okay ami fo ki barkada merci beaucoup ni tunye honorable Bakari Woyoye URD a wasaden korodo ambe foli la samani watina note kuna fundi sebe le soir de Bamako ayaira kafo minye wulika jo belebele ko nbena ke kakinye ni samedi nataye
mais kalo tile gale san 2000 ani san 21 balabukaw fe yɔrɔ min wele ko Crèce ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ba de bɛna kɛ gɛlɛya minnu bɛ bi ka ɲɛfɔli kɛ URD yɛrɛ a tɔndenw n'a kanubaw ye. URD a dukɔnɔmaw Sumala Sise a taara ka tiɲɛ min tu olu bolo n'o ye parti politique ye. Gɛlɛyaw kɔni bɛ bi kunnafoniw y'a yira k'a fɔ sugandili ko min ye ɲɛmaya ye o kɔni kɛra fɛn ye fɛn min kalata nata la o kumaw bɛ ka caya maaw bɛ ka ɲɔgɔn sama kosɛbɛ kosɛbɛ. Kunnafoni sɛbɛn hali bi a y'a yira k'a fɔ dugudugumankanw kɔni bɛ yen k'a yira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka marabolo ɲɛmakɔrɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye. Siga kɔni belebele kɛlen bɛ bi n'a sɔrɔla k'a fɔ ale de tɛna sugandi ka kɛ URD a ka cɛbɔ ye kalata nataw la. Nga kunnafoni sɛbɛn a ko perepelatigɛ kɔni bɛna taa bɔ min ye sibiri nata ka yira k'a fɔ jɛyaliw bɛna kɛ maaw ɲɛkɔrɔ pasi a kunkun n'a ɲɛɲɛ o bɛna ɲɛfɔ tɔndenw ɲɛna o bɛna ɲɛfɔ kanubaw ye. Kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko le soir de Bamako. An balimaw Kayikaw fe Kayiba Jabate min ye dɔrɔku a tɔgɔ min bɛ wele ko cannabis wulikajɔ kɛn bɛ bi jamana yɛrɛ cakɛbɔdaso min bɛ n'u b'a wele ko office central de lutte contre les stupéfiants Kayi yɛrɛ kɔnɔna ye olu ka ɲɛmaaso min bɛ bi commandant Ismail Touré ale ye wulikajɔ kɛ kununko ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ gale ye. Maa dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Monsieur Jabate wulikajɔ kɛlɛ a nɔfɛ cannabis a kilo 30 bɔɲɔnko o de sɔrɔla a bolo. Kayikaw u ka gari dɔ bɛ yen gari ni a perepelelatigɛw kɔni ma fɔ kunnafoni sɛbɛn ale ka kɔrɔfɔw nasiraw kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ni maa kɔfɔlen yɛrɛ n'i ye jateminɛ kɛ a tun bɛ munumunu salo de la k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ ka jateminɛ kɔni kɛ o de hukumu kɔnɔ wulikajɔ tigilamɔgɔw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ gari kɔnɔna na yen nɔ ka taa bɔ nin kilo 30 bɔɲɔnko kɔni ka cannabis yɛrɛ la ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ ani dabali tigɛ k'a tigi wele ka taa nin cakɛbɔda so in kɔnɔna na ka taa ɲininkali busamusoninw kɔni gwan a la. O kɔfɛ Kayi yɛrɛ a kiirisoba min bɛ yen n'o ye Kayi cour d'appel ye u ye fɛɛrɛ kɛ ka a ka kɔrɔfɔw a kunkun n'a ɲɛɲɛ k'a di procureur général de Kayi ma. An bɛ waati min na i ko sisan a yɛrɛ ka bɔli ko wala a ka ɲɛnamaya ko kumaw o bɛ an ka kiiritigɛbaw bolo. Kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. An balimaw o l'indépendant kelen a y'a yira k'a fɔ min ye Bamako kasobonba ye gɛlɛyaw bɛ an bɛ waati min na i ko sisan maa 2000 ani maa 640 ani maa 640 o ɲɔgɔn o maa de minɛnen bɛ bi Bamako kasobonba kɔnɔ wa n'i ye jateminɛ kɛ olu cɛla maa 2000 ani maa 180 olu kɔni bilalen bɛ yen ɲininkali ma don wala kuma ma don olu ka kɔrɔfɔw la bada. Kunnafoni sɛbɛn ale ka lakali la ka kɛɲɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na wala n k'a fɔ anw yɛrɛ fɛ don kɛrɛnkɛrɛnlen minnu bɛ sigi min ye kasodenw olu ka don kama ka kɛɲɛ ni avrikalo tile 25 ye min ye k'a fɔ jɛkuluba min bɛ anw fɛ yan nɔ n'olu bɛ adamadenya a ka hakɛw kɔlɔsi ka kɛlɛ kɛ a nɔfɛ n'o ye commission nationale des droits de l'homme ye CNDH olu ye wulikajɔ kɛ dimanche tɛmɛnen avrikalo tile 25 san 2000 ani san 21 k'i kunda Bamako a kasobonba kɔni kan u taalen kɔ ye u ye jateminɛw kɔni kɛ a yirala k'a fɔ u ma nisɔndiyaw kɔni sɔrɔ nin taama in kɔni senfɛ sabu ka d'a kan olu taara bɔ min kan ɲininkaliw kɔnɔna na ani sɛgɛsɛgɛliw fɛ maa 2000 ani maa 640 o ɲɔgɔn bɔɲɔnko de bɛ Bamako kasobonba la wa olu kɔnɔ o maa 2000 ni maa 640 na maa 2000 ani 180 olu kɔni bɛ yen hali bi olu ka kiiriko kumaw o gulonnen bɛ sanni dugu cɛ. N'i ye jateminɛ kɛ ni misaliya in na a bɛ komi 100 sara la 82 bɔɲɔnko olu kɔni bilalen bɛ kaso kɔni kɔnɔna na hali bi da ma se ka maga olu ka kunnafoniw na. Kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a y'a yira k'a fɔ min ye Bamako yɛrɛ kasobonba ye a dilanna ka bɛn maa 400 bɔɲɔnko de ma olu de kan ka sɔgɔ a kɔnɔna na yen nɔ. Nka an bɛ waati min na i ko sisan
a tɛmɛn'o ka fo siɲɛ 3 wala 4 bɔɲɔgɔn kɔ nka nin bɛɛ kɔfɛ nɛgɛ karafe an b'a lajɛ ni an sera ka CNDS a ɲɛmaaba n'o ye Buware ye a lajɛ n'an sera ka ale sɔrɔ nɛgɛjuru sira la an ka a ɲininka u ka nin taama in Abdala hukumu min kɔnɔna na an'u ye dusumasuma sɔrɔ wa wala u ma sɔrɔ wa an ka lajɛ ni i sera ka sɔrɔ an ka kuma galaman tɛnku a la. Monsieur le Président i ni sɔgɔma. Ba yɛrɛ sira. E bɛ CNDS ɲɛmaaya la an bɛ waati min na i ko sisan. O ye jɛkulu minnu sigilen bɛ ka adamadenya hakɛw kɔni ɲini k'a tanga. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye dɔgɔkun tɛmɛnen a ye wulikajɔ kɛ ka taa Bamakɔ kasobonba la. Wulikajɔ in a nafa tun ye a kun ye mun ye aw bolo? Bon, Jawara i ni ce i ka ɲininkali la. Wulikajɔ in a nafa tun ka bon kosɛbɛ. Parce que avril kalo tile 25 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye fina jamanaw bolo. Ni ɲɛsinnen don a bɛ fɔ minnu ma kasobonadenw ka hakɛw ma. Kosɛbɛ. Donc o hukumu kɔnɔ dimanche tɛmɛnen an ye délégation dɔ bila ka taa an ka prison ba la n'a bɛ fɔ o ma ko MCA. Kosɛbɛ. Donc an taara an ye lakɔlɔsili minnu kɛ vraiment u y'an nisɔngoya kosɛbɛ. Ka sababu kɛ kasobonaden ka ca kosɛbɛ kasobo in kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ. Kasoden ka ca kasobon kɔnɔ. A ka ca fo k'a dama tɛmɛ. N'i y'a jateminɛ kasobo in jɔra mɔgɔ 400 de kama. Mais an bɛ bɔ yen don min o y'a sɔrɔ mɔgɔ 2000 ani mɔgɔ 600 ani mɔgɔ 40. Donc olu de bɛ kaso in kɔnɔ. O ye kojugu fɔlɔ ye. Kojugu filanan ye min ye o mɔgɔ ninnu cɛla mɔgɔ 2000 ani mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 80 olu de bɛ kirima kɔnɔ na. Dama maga olu ka kiri la fɔlɔ. Dama maga ka kiri la a bɛ fɔ min ma ko détention préventive. Kosɛbɛ. Donc o bɛ na ni situation min ye an bɛ se ka bɔ 100 la sigi la 82 olu bɛ kirima kɔnɔ na. Kosɛbɛ. Donc o ye wale min cɛ ka jugu kosɛbɛ adamadenw ka hakɛ kɔnɔna na. Surtout an bɛ waati min na sisan Covid ko tile in na. Kosɛbɛ. A bɛ fɔ ko ka kasobonw désengorger. C'est-à-dire ka dɔ bɔ jama na. Awɔ. Dɔw bɛ se ka kɛ kasobo in kɔnɔ i b'a sɔrɔ u nɔ bɛ se ka minɛ ka sɔrɔ u ma don kaso la. O caman bɛ yen. Awɔ. Donc a bɛ se ka kɛ fana dɔw ka kiri a bɛ se ka teliya pour que a ka sɛgɛsɛgɛliw nɔ b'a la n'u nɔ t'a la. Kosɛbɛ. Donc o bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko sumaya bɛ ka kɛ baara dɔw taabolo la. Donc o y'a to an ye welewelemada dɔ kɛ ka ɲɛsin justice mɔgɔw ma. K'a lajɛ ka bolo teliya baara fɛ dɔɔni. Awɔ. O kɔrɔ tɛ ka baara garaba kɛ. Kosɛbɛ. Nka ka lajɛ fana mɔgɔ minnu ni u bɛ se ka nɔ minɛ ka sɔrɔ u ma bila kaso la. An b'o fɔ kuma caman. Awɔ. N'an yɛrɛ ka sariya sun kɔnɔ n'o bɛ fɔ code de procédure pénale. Kosɛbɛ. U b'a fɔ ko liberté de principe. Kosɛbɛ. L'exception c'est la détention. Donc n'an ye an hakili jɔ o principe ninnu fɛ. An b'a ye k'a fɔ laɲini tɛ kuma bɛɛ ni mɔgɔ nana dɔrɔn ka mandat d'a kan ka taa don kaso la. Donc o ye ko ye ko min n'a man ɲi kosɛbɛ jamana kɔnɔ état de droit. Voilà. Nka aw ka jɛkulu an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ adamadenya hakɛw kɔni ɲini ka tanga kosɛbɛ. Mais aw ka nin wulikajɔ in na est ce que a bɛ se ka nɔ bɔ nin baara in na wa? Bon a dabɔ kun ye a ka nɔ bɔ de parce que jamana yɛrɛ de y'anw bila sen kan. Kosɛbɛ. Pour que anw ka hakɛw kɔlɔsi. Awɔ. An ka hakɛw tɔpɔtɔ. Parce que bɛɛ dama ka kan hakɛ ninnu na. Kosɛbɛ. I kɛra faama ye o i kɛra fantan ye o. Bi i bɛ don ka sigi la sini i bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la. Siga t'a la siga t'o la. Donc mɔgɔ kelen kungo tɛ nin ko in ye. Awɔ. K'a fɔ k'an bɛ kasobonadenw de sɔrɔma don o tɛ. U ka hakɛ minnu bɛ yen sariyaw de y'a hakɛw fɔ. Donc anw bilala k'an k'o hakɛw de kɔlɔsi.
Donc n'a ye min ye ko o maɲi ou bien ko o bɛ se ka labɛn ka ɲɛ an bɛ sɛbɛn kɛ k'a ɲɛsin faamaw ma pour que u k'o yɔrɔw latilen donc o de la an bɛ se k'a fɔ ko a b'a to nɔ bɛ se ka bɔ kow la. Nka e yɛrɛ ka jateminɛ la en tant que e yɛrɛ fana m'a dɔn i ye kiiri tigilamɔgɔ fana ye nin baara sugu n'i y'a cayalen ta jamana kɔnɔ e yɛrɛ y'a fɔ Bamakɔ kasumaba a dabɔra mɔgɔ 400 dɔrɔn de kama mais maa 2000 ni kɔ b'a a kɔnɔ bi ni mɔgɔ min ye ɲininka o baara cayara kiiri tigɛlaw ma de wa ou bien e b'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ? Bon ko fila don a bɛ se ka kɛ baara cayara kiiri tigɛbagaw ma o bɛ se ka fɔ a la mais an bɛ min kɔlɔsi an ka baara kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ ko mandat de dépôt a dilanli ka nɔgɔ mɔgɔw bolo kojugu tile ni galama mana ci ɲɔgɔn na mandat de dépôt bɛ da i kan ka ci don kaso la kosɛbɛ donc alors que o ko kan ka fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ mɔgɔ minnu kan ka bila ka taa kaso la parce que fɛn dɔw de ɲɛfɔlen don n'o mɔgɔw t'o fɛnw respecté k'a fɔ u bɛ se ka boli n'u bilala kɛnɛma k'a fɔ adresse jɔnjɔn t'u la k'a fɔ n'u bilala kɛnɛma u bɛ se ka taa mɔgɔ wɛrɛw u ɲɔgɔn yew kɛ pour que ka prévu latunu donc fɛn damadɔw de bɛ yen n'olu ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ min nɔ minɛnen don la i bɛ se ka taa kaso la alors yɛrɛ tɛ wajibi ye mais an y'a ye k'a fɔ ni mɔgɔ mɔgɔ sera yen généralement kiiri tigilamɔgɔw ma i bɛ bila ka taa kaso la donc dɔw yɛrɛ n'a fɔra dɔrɔn k'u welela fanga la dɔrɔn u b'a dɔn ko na taa kaso la donc o ye ko min tɛ hakɛw kɔnɔ kosɛbɛ donc n bɛna hakili jagabɔ o ko kan pour que k'a lajɛ o ko bɛ se ka latilen cogo min. Ayiwa président b'i ladɔnniya k'a fɔ i bɛ radio Rampart sanfɛ nin waati in na i ka kuma laban ye jumɛn yan'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛ la? Bon n ka kuma laban ye min ye k'a fɔ adamaden hakɛ don o don n bɛ segin o kuma kelen kan mɔgɔ kelen kungo tɛ kosɛbɛ k'a fɔ n ye faama ye bi sini i t'a dɔn min bɛna kɛ siga t'o la donc anw b'a fɔ parce que anw b'a dossier sɔrɔ yan an ma o mɔgɔ tɛ yen k'i bɛ baara kɛ ko i ɲɔgɔn dɔ ka dossier ma se a ma k'a ka hakɛ burujalen juge b'o la minnu ka hakɛ burujara polisiw b'o la minnu ka hakɛ burujara gendarme b'a la minnu ka hakɛ burujara hali généraux armée généraux u sera an ma yan u ka hakɛ burujaw donc o de kama an bɛɛ kan k'an cɛsiri pour que hakɛw ka bato jamana kɔnɔ parce que a bɛ bɛɛ de lafiya a bɛ bɛɛ de kisi tɔɔrɔya dɔw ma donc o kama an bɛ weleweleda kɛ maliyɛn cɛ n'a muso jamanaden bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ i bɛ jamana in kɔnɔ k'a fɔ min bɛ se ka bɛɛ lafiya o ye hakɛ batoli de ye kosɛbɛ sinon k'a fɔ n bɛ se bɛ n ye bi k'a fɔ marifa bɛ n bolo bi o tɛ se k'i kisi min bɛ se k'i kisi bɛɛ ka bila i ka hakɛ kɔnɔ bɛɛ ka hakɛ ka bato donc anw ka kuma a b'o yɔrɔ de kan donc an tɛ maa si contre la an tɛ ka maa si sɔrɔ la don fu kan an bɛ fɛn fɛn fɔ i b'a sɔrɔ a sɛbɛnw de bɛ yen Mali de y'a sɛbɛnw signé a sariyaw de talen don jamana kɔnɔ donc an t'an hakilila fɔ foyi kan donc k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Merci monsieur le président. An balimaw kunnafoni sɛbɛn l'indépendant y'a jira a ka bi sɔgɔmada in na bɔli la min ye bolimafɛn ye bɛ fɛn min wele ko pick-up o 222 bɔɲɔgɔnko jamana marabaaw u ye wulikajɔ kɛ k'o ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu yɛrɛ sigilen bɛ kana yɛrɛ kan kama wa siga kɔni t'a la kunnafoni sɛbɛn ale ka lakali la a y'a jira k'a fɔ nin musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jamana yɛrɛ a wakande de kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ale ka lakali la kunun ko nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ninnu dunna yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko GMS groupement mobile de sécurité a yirala k'a fɔ min ye vice président ye colonel Asimi Goïta ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na o kɔfɛ marabolo ɲɛmaa Muktar Wan ale fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ale kɔfɛ min ye colonel Modibo Kone a fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na o kɔfɛ min ye
an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka ministre Sadio ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. O kɔfɛ min ye chef ani kanbɛ o ministre n'o ye colonel Wage ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Nin bɛɛ kɔfɛ sa min ye an ka mara yɛrɛ cɛman bɔ ani kalatako olu koɲa bɛ ministre so min bolo o ɲɛmaba n'o ye lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Nin kɔfɛ min ye an ka sirabako takasegi nasira o ministre ko o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ min ye bolimafɛn 222 bɔɲɔgɔnkɔ u bɛ fɛn min wele ko marque Toyota pick-up o kɔni taara ka di an ka finitigilakaw ma k'u dɛmɛ u ka baaraw kɔni tacogo la. O kɔfɛ min ye mobili 2 ye o fana dir'u ma. O mobili n'u b'a wele ko jikala mobili o fana taara ka di an ka lakanabaw ma. Nka kunnafoni sɛbɛn ale ka lakali la a ko ni Musa ka bɛɛ lajɛlen bɔra jamana yɛrɛ wakande de kɔnɔna na ka a ta k'a di jamana a lakanaba tigilabɔnw kɔni ma. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ min ye nin bolimafɛn 222 bɔɲɔgɔnkɔ u ye a tila k'a tila an ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ la. Min ye an ka polisilakaw ye u ye bolimafɛn 90 bɔɲɔgɔnkɔ kɔni ta ka di olu ma. Min ye garde an ka gardiw ye u bɛ fɛn wele ko garde national bolimafɛn 40 bɔɲɔgɔnkɔ o taara ka di olu ma. Min ye gendarmelakaw ye bolimafɛn 30 bɔɲɔgɔnkɔ taara ka di olu ma. An ka sapeur pompier maaw u ye 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnkɔ kɔni ta ka di olu ma. Min an ka kanaba minnu sigilen bɛ n'u b'a wele ko force spéciale 50 bɔɲɔgɔnkɔ o taara ka di olu kɔni ma. Nin kɛnɛ in kɔnɔ maaw kɔni y'u ka nisɔndiyaw kɔni jira k'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye colonel Modibo Kane ye ale ye an ka lakana o ministre ye a y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la ni bolimafɛn nin bɛna kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛna finitigilakaw kɔni dɛmɛ u ka baara la wa a bɛna u ka baaraw yakubaya. N'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya dɔw tun bɛ bolimafɛn ko ninnu kɔni senfɛ nka nin bɛna kɛ sababu ye ka wulikajɔw kɔni ka caya an ka finitigilakaw kɔni bolo. O kɔfɛ min ye k'a fɔ garde national olu ka chef d'état major général min bɛ yen n'u b'a wele ko colonel Élisée Jean Daou ale fana ye kɔrɔfɔw ta ka bonya ta ka ɲɛsin an ka jamana faamaw ma. U ye waleya min ta ka ɲɛsin olu ma u ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna na. Nin ye fɛn min ni ali foli ka kan wa nin bɛna olu dɛmɛ u ka baara yɛrɛ taabolo la kosɛbɛ kosɛbɛ. Siga kɔni t'a la nin waleya ɲuman min taara ka ɲɛsin olu n'u ka baarakɛlaw ma u bɛna a baara in u bɛna a nɔ ye sɔsɔli foyi tɛna ye a kɔnɔna na. Nin bɛɛ kɔfɛ sa min ye k'a fɔ polisiw olu ka ɲɛmaa min bɛ yen kɔrɔfɔ dira ale fana ma. Ale fana ye a ka foli ta ka ɲɛsin jamana marabaw ma k'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la olu tun ye damakasi kɛ k'a ɲini jamana faamaw fɛ bolifɛnkow b'u la minɛnkow b'u la nka n'i y'a ye nin waati in na ninnu nana di olu ma o b'a yira k'a fɔ ko olu ye damakasika min kɛ a lamɛnna wa u ye a bila yɔrɔ fɛnɛ na. O de nana wolo fɛn min ni bolifɛnw nana ta ka di olu ma wa olu ka baara ye fɛn fɛn ye u seko n'u dama yira la u bɛna o baara kɛ fo ka taa se a dan na. Min ye gendarme olu ka ɲɛmaa fo ka taa bila protection pompier maaw olu ka ɲɛmaa olu fana y'u ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin jamana faamaw ma. Nka nin kɛnɛ in kɔnɔna na gendarme olu ka mobili fo ka taa bila pompier maaw olu ka mobili sugandili kɛra k'a fɔ min ye colonel Modibo Kone ale ye olu ka tile kɔni di u ma. O kɔfɛ min ye an ka marabolo ɲɛmaa ye n'o ye Muktar Wani ye ale ye garde national maaw ale ye olu ka tile kɔni di u ma. Nin bɛɛ kɔfɛ sa min ye an ka polisilakaw ye vice président colonel Assimi Goïta ale ye olu ka tile di u ma. Kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. An balimaw o l'indépendant kelen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ kirikara waati ca o kɔni karila Mali finitigilakaw ni Faransi finitigilakaw ani marifatigi jɛkulu minnu bɛ munumunu salo la bi ka diinɛ kɔni kɛlɛ tɔgɔw kɔni wele u yɛrɛ la ɲɔnɔ o marabolo kɔnɔna na. Yɔrɔ min bɛ wele ko Forêt de Ouagadougou nin ye yɔrɔ ye o laminiw na marifatigi jɛkulu kɔni bɛ wulikajɔw la bi
ka kɛɲɛ an ka finitigilakaw ni faransi finitigilakaw ka bolo di ɲɔgɔn ma u ye wulikajɔw belebele kɔni kɛ ɲɔnɔ yɛrɛ marabolo kɔni kɔnɔna na k'a ye k'a fɔ min ye banbanti tigilamɔgɔw u maa 26 ɲɔgɔn bɔɲɔnko ka olu kɔni bɔnɛ u nin na yɔrɔ la yɔrɔ min n'u b'a wele ko alatona a yɛrɛ ni fɔrɔde wagadu olu ma jan kosɛbɛ kosɛbɛ ka nin wulikajɔ in kunnafoni sɛbɛn ka lakali la ka kɛɲɛ ni avrikalo tile 26 san 2000 ani san 21 faransi finitigilaka minnu bɛ n'o ye force barkani ye ani an ka jamana faamaw olu ka nin wulikajɔ senfɛ a kɛra fɛn ye fɛn min ni a kuma cayara kosɛbɛ kosɛbɛ marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen ni o ye katiba amsardini maaw ye ni olu yɛrɛ ka ɲɛmaa ye amadu kufa ye olu kɔni kɛn bɛ bi ka ɲɔrɔ marabolo kɔni kɛ u sigiyɔrɔ ye u bɛ munumunu salo la yen cogoya bɛɛ lajɛlen na an ka finitigilakaw u kɛlen kɔ ka u ka boliw daminɛ ka munumunu salo daminɛ ni faransi finitigilakaw ye u taara fɛɛrɛ kɛ ka dankari ni marifatigi jɛkulu maa 26 bɔɲɔgɔnko kɔni na wa a kɛra sababu ye a caman ye duru kɔni don fiɲɛ kɔni fɛ wa kunnafoni sɛbɛn ka lakali la u yɛrɛ ka bolimafɛn minnu bɛ yen o caman de sɔrɔla ka o minɛ wa min ye k'a fɔ u ka kɛlɛkɛminɛnw ye o caman fɛnɛ sɔrɔla hali n'a sɔrɔla k'a fɔ u bɛ maaw kɔni bunjugu fili ni fɛn minnu ye n'o ye engins ye o fila bɔɲɔgɔnko kɔni sɔrɔla an ka finitigilakaw kɔni fɛ maa bɛ se k'a fɔ nin waati in kɔni na a kɛra fɛn ye fɛn min ni dimiba kɔni donna ni marifatigi jɛkulu kɔni na nka o n'a ta bɛɛ min ye ɲɔnɔ marabolo ye masina kɔnɔna ninnu na u kɔni kɛn bɛ bi ka u fanda yɔrɔw kɔni kɛ o yɔrɔ ninnu ye nka o n'a ta bɛɛ sa an ka finitigilakaw fɛnɛ u ma sɔn ka saliya kɔni ta u bɛ wulikajɔ la k'a daminɛ ni marabolo ninnu na fo ka taa bila nara a kɔnɔna na murujanyanfan ninnu fɛ mali finitigilakaw u bɛ wulikajɔ la nin bɛɛ lajɛlen la napala lɛrɛ jura nin bɛɛ yɔrɔ ye bi ni finitigilakaw kɛn bɛ bi ka a da u nin kan u bɛ se ka dansigi ni maa kɔfɔlen ninnu na cogoya min na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. an balimaw kunnafoni kuncɛla min ye fondation ADP Maliba ka kɛɲɛ ni nin kalo barikalen ye sunkalo kalo a ye wulikajɔ kɛ min ye tɔni 1000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnkɔ maaw ka da dumunifɛnw olu sɔrɔ siraw kɔni fɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa di maaw ma maa minnu n'olu kɔni mako b'a la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la Aliou Boubacar Diallo fondation ADP Maliba ka kɛɲɛ sunkalo yɛrɛ hukumu kɔnɔna na a ye wulikajɔ kɛ anw fɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na ka tɔni 1000 bɔɲɔgɔnkɔ ka to o di maaw minnu bɛ yen n'olu kɔni mako bɛ a la malo ani nɔnɔmugu fo ka taa se tuluw ma ani sukaro ka taa di jamana kɔnɔdenw ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye nin ye fɛn min ni nin kɛra Aliou Boubacar Diallo ale kɔni ka baara kɔni taabolo kɔni ye wa nin bɛɛ kɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko a bɛ nin bɛɛ la waati min na min ye Kayiba Jabate o misiriba min bɛ yen a ye pano fɛnɛ ta ka taa don o la yen nɔ n'a ye énergie ja a ka courant bɔ Kayiba Jabate a misiriba a kɛra fɛn ye bi courant kɔni sabatilen bɛ a kɔnɔna na ka sababuya kɛ Aliou Boubacar Diallo a ye pano min sigi yen nɔ ani groupe bɛ yen hali n'a sɔrɔla courant tigɛra a b'a ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na nin bɛɛ ye fɛn min ni fondation ADP Maliba a ka wulikajɔw kɔni bɛnnen bɛ nin ma kosɛbɛ kosɛbɛ ka kɛɲɛ min ye k'a fɔ u ka jɛkuluba min bɛ yen sibiri jan tɛmɛnen avril kalo tile 17 san 2000 ani san 21 jɛkulu min b'u bolo n'u b'a wele ko Alliance démocratique pour la paix ADP Maliba u ye kunnafoni kɔni bɔ k'a cari k'a yira k'a fɔ min ye tɔni 20 bɔɲɔgɔnkɔ kɔni ye sukaro la o taara ɲɔnɔ yɛrɛ marabolo kɔni na ani Douanza yɛrɛ kɔni marabolo kominiw na ani ɲɔnɔ o cercle kɔnɔna na yen nɔ ka dɛmɛ ani dɛmɛdɛmɛw ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu mako bɛ a la kunnafoni sɛbɛn ale ka lakali la ka kɛɲɛ a yɛrɛ ka lasigiden min bɛ yen n'o ye parti den ye honorable Alhaji Jajeba o fana ye maa ye bi min ka wulikajɔ ale fanba bɛnnen bɛ min ye jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka lafiya cogoya min na wa maa do
maa min e ko a bɛ i yɛrɛ sɔrɔ min ye CNT yɛrɛ kɔnɔna ye o de hukumu kɔnɔ a kɛnbɛ bi ka wulikajɔw kɛ min ye jamana yɛrɛ dugu minnu bɛ bi ni olu mɔgɔ bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ la wa o alimamilakaw ani a dugutigilakaw ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin u ma dɛmɛ ni dɛmɛ ka ɲɛsin dugu sigibagaw ma olu sababuya la nin de ye u ka baaraw ye kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant waati kɔni banna pewu nin bɛna dasigi bi sɔgɔmada in na kunnafoni na min labɛnna ka lase aw ma aw denkɛ ani aw badenkɛ Ibrahim Jawara nɛgɛ kɛrɛfɛ Badara Saja Keita nin waati in na ale bolo bɛ nɛgɛw la sɛbɛn dontaw a n'a bɔta min ye Janginɛ Ture ale bolo bɛ o la ɲɛma ka tile yɛrɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen kunnafoni minnu bɛ tɛmɛ radio Rampart sanfɛ Bunafan Dumiya Denkurani fa nin waati in na ale ka baara y'o ye ɲɛmaba Magan Kone an ka foli b'a ye ka Payitaw fo ka Abdramane Sisoko fo ka radio